Normalement an bɛ foli di ma an bɛ foli di e ma an bɛ ka kuma e de fɛ e min bɛ yen i b'a sɔrɔ ni i tɛ ɲininkali k'i yɛrɛ la ni kumakɛla i fɛ i bɛ se ka réagir de façon violente parce que mɔgɔw bɛ yen ni reproche kɛra o la n'a fɔra o ɲɛna k'a fɔ bon karamasina i bɛ nin sira nin kan nin ma ɲi karamasina i bɛ ten automatiquement e min bɛ a ladi a bɛ e kɛ a ka opposant a bɛ kɛ e kɛ a jugu ye automatiquement a bɛ se ka réagir o sira kan bon mɔgɔ bɛ taa o sira kan a ka gɛlɛn tuma dɔw la i ka dɔnniya sɔrɔ i ka faamuyali sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw ka yɔrɔ la tuma dɔw la mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'i critiquer i kɔrɔ fɛn dɔw la i b'a sɔrɔ i yɛrɛ jo b'o fɛn na nka i bɛ lamɛnni kɛ o lamɛnni kɔnɔna na o bɛ ka fɛn minnu fɔ i bɛ faamuyali sɔrɔ a la faamuyali minnu b'a to e yɛrɛ bɛ se ka kuma dɔ la o jaabi bonya kɔnɔna bonya min b'a to olu yɛrɛ fana bɛ se ka faamuyali dɔ sɔrɔ kalanfɛn dɔ sɔrɔ yɔrɔ sabula mɔgɔ dɔ i b'a sɔrɔ o ma kunnafoni bɛɛ sɔrɔ i ka situation kan fɔlɔ nka o ɲɛ bɛ min na dɔrɔn o bɛ girin ka réagir soit k'i critiquer walima wala k'i kɔrɔfɔ ka sɔrɔ ma information bɛɛ sɔrɔ bon n'i y'olu lamɛn kɔfɛ n'i ye information tɔ di u ma a bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ bonya sɔrɔ o yɔrɔ o bɛ bonya yɛrɛ ta sɛgɛrɛ adamaden mɔgɔ si kana fɔ k'i bɛ fɛn bɛɛ dɔn an si dafalen tɛ adamaden dafalen mɔgɔ si tɛ dafalen tɛ mais maa de bɛ yen fana ko mɔgɔ t'a f'i ma ko nin dabila walima nin kɛ i bɛ danger de la adamadenya la adamaden man ka to a yɛrɛ ma ten ala y'an dan ka anw kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'an kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye cɛ ani muso an ka se ka ɲɔgɔn bilasira o de la i b'a ye kalansow bɛ yen kalan ninnu laɲini tɛ dɔwɛrɛ bilasirali dɔrɔn de don mɔgɔ bɛ se ka to o yɛrɛ ma mais kalan dabɔla bilasirali kama ka fɔ maa minnu ye tɛmɛna olu ye expérience minnu sɔrɔ olu ye dɔnniya minnu sɔrɔ k'an ka a passer génération wɛrɛ ma maa minnu fana bilala e ɲɛ walima minnu ye expérience dɔ kɛ e ma min kɛ donc o fana bɛ i ladi k'i bila sira dɔ kan donc i kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ lamɛnni kɛ i kɛ mɔgɔ ye faut pas être une personne réactionnaire ni fɛn fɛn kɛla dɔrɔn i bɛ se ka réagir adamaden an bɛ kalan sɔrɔ continuellement chaque fois on se pose des questions an b'an yɛrɛ ɲininka walima ni ko dɔ kɛra maa min tɛ ɲininkali kɛ yɛrɛ est ce que ne bɛ sira ɲuman kan ou bien ne tɛ sira ɲuman kan maa min bɛ yen n'i t'o k'i yɛrɛ la i laban i bɛ fili la kuma caman ba kuma dɔw la c'est difficile i ni adamaden ɲɔgɔn ka adamadenya kɛ sabula i na don mɔgɔw ka hakɛ kɔnɔ mɔgɔw ka dankari mɔgɔw ka hakɛ la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama ka sɔrɔ i t'a kɛ kojugu ye ka sɔrɔ e yɛrɛ bolo kojugu tɛ nka i bɛ ka tɔɔrɔ lase adamadenw ma donc a ka kan kuma dɔ la i ka sigi i yɛrɛ ka lajɛ i yɛrɛ la voilà ko minnu bɛ yen mun man ɲi adamaden bɛ bilan kɛ i yɛrɛ ka comportement la voilà i ka comportement bilan kɛ est ce que nin ka ɲi est ce que nin man ɲi voilà n bɛ kan ka taa sira jumɛn fɛ o de ka ɲi wa mɔgɔ fana k'a fɔ ko ne bɛ nin cogoya la adamadenw dɔ bɛ yen dɔrɔn olu bɛ yen voilà comportement min b'olu la olu ye nin cogoya ye ten voilà change même pas sans changement il y a pas de développement il y a pas de progrès il y a pas de réussite il faut chaque fois des changements dans le sens positif an bɛ yɛlɛmani kɛ yɛlɛmani de ka ɲi kuma bɛɛ a kɛla du kɔnɔ a kɛla furu ɲɔgɔnya la a kɛla dugu kɔnɔ a kɛla jamana kɔnɔ tant que adamadenw de bɛ crampon n'u ka position kan k'a fɔ ne de bɛ ten ne de bɛ ten mɔgɔw k'e bonya o kan kan mɔgɔw ka ko to e ta la o kan kan k'a sɔrɔ e bɛ sira min kan o sira man ɲi souvent c'est difficile i ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye donc c'est difficile i yɛrɛ ka fɛn dɔw bɛ i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la parce que ni mɔgɔw ye dɔn k'i bɛ taabolo dɔ kan mɔgɔw bɛ ban i bolo i ta tɛ mɔgɔw ye quoi en fait i ta ye mɔgɔ fɔlɔ min ye i bɛ se ka adamaden fɔlɔ min mara o ye yɛrɛ de ye adamaden i bɛ se k'i yɛrɛ de mara de voilà i bɛ se ka jagoya bonya mɔgɔ i yɛrɛ de kan mais mɔgɔ wɛrɛw o ye nafila de ye o ye nafila de ye mais o bɛ kɛ sira min fɛ o bɛ kɛ bonya sira fɛ o bɛ kɛ sira min fɛ o bɛ lamɛnni sira fɛ o bɛ kɛ sira min fɛ o bɛ kɛ ko to mɔgɔw ta la ka ko to i yɛrɛ fana ta la kuma dɔw la sabula n'i ye ɲininkali k'i yɛrɛ la k'i yɛrɛ kun jateminɛ voilà ka i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na ka sɛnsɛnni k'i yɛrɛ la donc i bɛ faamuya dɔ sɔrɔ k'a fɔ ja ne yɛrɛ bɛ sira min kan nin sira in man ɲi ja ne bɛ nin sira in kan nin sira in ka ɲi n ka taa nin sira in fɛ o de b'a to an ka laɲini sababu caman bɛ a bɛ ɲɛ sɔrɔ la kana kɛ maa ye maa min bɛ réaction kɛ ko mana kɛ dɔrɔn i bɛ sin ka girin ka réagir ka fɛn non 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 souvent bana dɔ bɛ e yɛrɛ la dusukun fan hakili yan fan nka i bɛ fɛ k'a faute rejeter mɔgɔw kan quoi i ye o ye i bɛ mɔgɔw jalaki i b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ bana bɛ e yɛrɛ de la kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ réagir chaque fois ni u y'a critiquer a b'a ye il voit ça de façon mal non o man ɲi soyons positif et a ka ca ala fɛ an ka laɲini caman bɛ yen an bɛna ɲɛ sɔrɔ a la ni video in diyara ye a partager i ni mɔgɔ ɲɔgɔn caman cɛ walasa mɔgɔ caman k'a ye kosɛbɛ o la i fana b'anw dɛmɛ an ka baara la n'ala sɔnna ma nin video wɛrɛ i bɛna a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ a ka abonné hali bi an ka plateforme na Facebook LinkedIn YouTube voilà WhatsApp voilà donc n'a y'an ka video yɔrɔ an b'a ɲini a fɛ a ka a partager n'ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan